Balimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Maliens, bonne nouvelle baby. Bien jeudi 3 novembre 2022. Maliens, nouvelle follow Djumenye, ko Irisuka président Vladimir Poutine ye deme ba de ke Mali ye bi. Ah, Balimao. Metla ka nyafo nyana, essence bola, dumunu bola, fempe bola. Maliens, milliards deme o de keleme Mali. Irisiw ka président bolo metla ka bela jele ɲɛfɔ ɲɛna non c'est bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala nouvelle filanan bɛ Burkina président bɔra Mali la Mali président Assimi Goïta ani Burkina président k'u bɛna jɛ ka baara kɛ sur le plan sécuritaire donc Mali sɔrɔsiw ani Mali fintigilakaw aw ni Burkina bɛna jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a jamana fila bɛna jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka terroriste kɛlɛ kɛ donc Burkina ko k'a ka partenaire fɔlɔ ye dugu min ye k'o ye Mali de Burkina président nana Assimi voir de ko Assimi ni Burkina Mali sɔrɔsiw ani Burkina sɔrɔsiw k'olu de bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ o ye hɛrɛ ye le Mali et le Burkina c'est le même pays an b'a fɔ tare Maliens an ye information dɔ fana sɔrɔ sisan ko Mali nord la ko terroriste groupe fila k'u bɛ ka kɛlɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi jeune mɔgɔw ani EGSU n'o ye Amadou Koufa ka mɔgɔw ani comment on appelle Amadou Koufa ka terroriste ani Iyad Agali k'u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ Mali nord la ala ka caman fara ala ka to kɛlɛ ka ban yɛrɛ donc Maliens o nouvelle fana tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la Faransi bɛ ka dɔn ni complot kura dɔ ye n bɛ tila ka Faransi lebu n bɛ kulusi ni guloki bɔ Faransi la bi Maliens b'a daji tu Faransi kunna bi Maliki Konate bɛ dɛsɛ ka sinɔgɔ bi Maliens ko ko Tchèque mɔgɔw bɛ fɛ k'u ka République Tchécoslovaquie k'olu bɛ fɛ k'u ka Tchèque je m'excuse République Tchèque k'u bɛ fɛ k'u ka ambassade fermer Mali kɔnɔ ko insécurité bɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ ye Faransi ka plan de walasa ka kɛ i n'a fɔ Mali yɛrɛ de man ɲi ka bɛɛ lasiran Mali ɲɛ Faransi ka o plan kura de bɛ ka ban maa tɛ ɲɛ quoi ko RFI de ye nkalon tigɛ ka nɔrɔ Burkinabɛw la ko Burkina président kura bɛ Burkina kunna k'a ko k'a bɛ mɔgɔ caman baden de don sɔrɔsiya la Burkina RFI bɔra ka publication dɔ kɛ ko bɛ fɛ ko ka mɔsiw ko ka marifa di mɔsiw ma ko ka taa fulaw kɛlɛ ko parce que ko fulaw caman de jadisi i ma ye u bɛ ka siya kɛlɛ u m'a fɔ ko Maliens bɛ ka fulaw kɛlɛ ya awa Faransi bɛ ka to plan kura wɛrɛ de fana dilan tuguni Burkina Faso RFI y'o fɔ écritere a vocal yɛrɛ de bɛ yen RFI bɛ k'a fɔ ne b'a kala aw n'an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na n'an bɛ kuma fɔ an bɛ bɔ n'a ye di voilà n'an bɛ kuma fɔ an tɛ kuma kun fɛ dɛ donc Maliens an bɛ don an ka information kɔnɔna na Al Jazeera bɔra ni publication dɔ ye ko chinois ka ambassadeur fana kangari da Faransi ye chinois ka ambassadeur mun bɛ Faransi Paris o bɔra ka video dɔ kɛ a video bɛ n bɛ tila k'o je ko français tɛ africain bonya ko to ko africain bannen bɛ Faransi la ko français bɛ ka boli chinois ni irisiw nɔfɛ ko parce que ko chinois bɛ africain bonya ko chinois tɛ bi mɔgɔ kɔnɔ alhamdulillah ala ka caman fara o kan Maliens an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko n'an bɛ taa an bɛ se voilà allo wallahi n ye kiri min kɛ yaya ok mais est-ce que a ka di ye est-ce que a ka di ye i ye k'i yɛrɛ expliquer ne ka bila live la est-ce que o ka di ye ok non a ka ɲi n y'a faamu comme n bɛ tila k'i wele ayi donc aw kun t'a dɔn ko fɛngɛ o mɔgɔ ninnu kun don dɛ mais aw t'a dɔn ko mɔgɔ ninnu don dɛ a ka ɲi o banna ok a ka ɲi n y'a faamu ok n y'a faamu an bɛ tila ka kuma quoi ok subhanallah ok n y'a faamu kanbɛ ok n bɛ live n bɛna ok kanbɛ Maliens bara banna koyi an bɛ tila ka kuma o yɔrɔ kan n bɛna révélation dɔ fana kɛ tuguni Maliens donc information fɔlɔ kɔnɔna na an ye information teliman dɔ sɔrɔ Al Jazeera ka site sanfɛla la a ye nin kuma lamɛn dɛ Al Jazeera mɔgɔw bɔra ni information dɔ ye
ko irisu ye dɛmɛ kɛ Mali ye mena kalan anglais la ka tila ka fɔ français la malien a sɛbɛnnen anglais de la Al Jazeera mɔgɔw de bɔra ni information ye dɛ mena kalan a bɛ anglais la quoi a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ Russian sent to 100 million in food and fuel to Mali, minister says. Mali's military government has been strengthening its relationship with Russia as anti-French sentiment peaked in Bamako. Mali coup leader Colonel Assimi Goïta in uniform with a yellow sash across his shoulder at a ceremony where he became the president. The president Goïta, leader of two military coups, and Mali interim president at his inauguration ceremony in Bamako, June 7, 1997. Russian President Putin discussed providing the supplies with his Malian counterpart in August, a sign of a deepening ties as Malian relation has soured with each long-time ally and former colonial ruler France. Speaking on national television from Moscow, Sanu said on Wednesday that Russia was going to send 60,000 tons of petroleum product, 30,000 tons of fertilizer, and 25,000 tons of wheat. Mali's ruling military government came to power in 2020 and has spurred repeatedly with neighboring countries and Western powers over election delays, allied army abuse of cooperation with Russian mercenary Wagner, which price rising and has raised in Mali since 2012. Fighters from Wagner Group, a Kremlin-linked private military company, have been supporting the Malian army since late last year in its fight against terrorist group Al-Qaeda, ICC, and others. Malian, mena nye moun fo France, nye moun kalan anglais la, me ijo matlade. France intervention military in Mali in 2013, leading an effort to remove an armed group that has seized control of town in northern Mali. The departure of French troops in August raised new concerns about whether those fighters should regain territory as security responsibilities have now fallen on the Malian military and United Nations peacekeeper. Source, news agency, sign up, Al Jazeera, new later week in the Middle East. Malion, nyemun kalan anglais la, mena kalan bama, mena fo bamanangana. Ouya Al Jazeera de borani information yi, ko irisu ka président de fleka Mali deme ko Malion. Alade, God bless Mali, God bless America, God bless any country, God bless Russia too. Alade, Malion, anga nyoro kalan futukuni ya orola. Nyemun fo bamanangana, a sebene fle mena fo français la sisa. Ko nouvelle dumamba baby ko irisu ka président aye nu kuma la mede ko irisu ka président ka Tony babi woro hydrocarbure la no ye essentiel Tony babi woro essentiel bo la fait hydrocarbure essentiel ni fempe pétrole ni fempe ko irisu ka président yo Tony babi woro de di Malima 25 000 tonnes de blé no ye farine ni feunye o Tony ba mugan ani duru ayo de di Malima. Mali ministre de l'économie obe irisu ka dugula mbeka kuma au fe yoroni na le ministre de l'économie ko be irisu ka dugula ka tlatuguni asemane be anglais la mbeka taradi bamananga na direct la yani nga fo français la ko aye Tony babi saba ani duru ayo engrais mumbato anga Sénégal fombenya kaye engrais Tony babi saba ani duru ayo de di Malima ko irisu era de ba takana di amma fula adorome kele Mali tasara alade anga ni kuma la metuguni ne ko abe teme uba arisu ba tauka batola ka anani konakiriye no ye lajine ye ube passer lajine ye ka nana lajine après Malion ba soro ola ko o produit minam bela jelen faranyonga ko beta dollar milliard keme ani ko de la ko sefa milliard biworo ani ko irisu ka président flek ka deme mun ke Mali a Valérie abeta sefa milliard biworo de la Malion 6 barabla comment ta mene blé awa essence prix abejike hala teme
Congo be ni ka français ou faga français français be ka ta arrange essence no fe malien cité arrange orochi la bli awa sege bana peu ayo daga sinoko ayo de fanya na koy asimi ka politique extérieure kain mais asimi be ka mali mara konona ala choga mina o de main kuma bamananga de fle koy ambe asimi fa amba supporter a ben ala na krache donc a fo bela jelengena ni information duman baw ou klara tuguni ka fo ko kureta mun kele ko mali ye kureta mun ke u ye chama fo anglais la mais nafa bato oro la mais mu ye irisu yan demeli oro min ke nyoro information ta ko fo nyina bela jelen ko me irisu ye ni deme bain de di mali ma kan samba essence la kan samba engrais la engrais kele mi na be seneke na be nya aw ni ala ke france bo ke mogoy france te ka ta terroriste de black na nga duguci ay maliki konate wole malion metla ka maliki konate jabi e ala iga galon tora maliki konate donc oro ko nyafo ka nugo bo oro la pew malien dem bala jelen ko oro famia ambo oro farana tuguni ko burkina présent ani mali présent kulu bena je ko a jamana flaw ku force be ni u tege di nyogoma ko ka baraw ke nyogom bulu oro temene ko fe ka bala tuguni malien ko tchekou e république tchekou ko lugo ko lugo ambassade fermant fe malien et RFI galomi tege ka noro e burkina la ameno vocali kala awnina ambe je kula je nyogom fe RFI ko burkina be fe ka flaw de kele ay ni kuma la mede ko burkina be fe ko ka flaw de kele ko ka moshu ko ka marfadi moshu ma ko ka ta flaw kele chete muso che aw na nga jango wora me nyogom fe RFI da fode a wora sebene be wora fleni Et à la de la presse africaine, Frédéric Couteau, cette question, comment contrer les djihadistes au Burkina Faso? Le nouvel homme fort de Ouagadougou, le capitaine Ibrahim Traoré, effectue en principe ce mercredi une visite d'amitié et de travail à Bamako. C'est ce que relève le site d'information burkinabé Ouakatsera. Au centre des entretiens avec le colonel Assemi Goïta, sans aucun doute, la coopération avec la Russie et Wagner, déjà bien présent au Mali. Alors, le capitaine Traoré a-t-il l'intention de suivre ses frères d'armes maliens et de s'adjoindre les services du groupe paramilitaire russe? Eh bien, non, d'après le quotidien aujourd'hui. Le capitaine Ibrahim Traoré l'a fait savoir aux diplomates américains qui ont récemment séjourné à Ouagadougou. Pas question d'inviter les forces russes de Wagner à combattre les djihadistes dans le pays. Le président par intérim Traoré a été sans équivoque, assuré pour sa part la sous-secrétaire américaine aux affaires politiques, Victoria Nuland, affirmant que seuls les Burkinabés défendront leur pays. Ils n'ont aucune intention, a-t-elle rajouté, d'inviter Wagner. En effet, affirme Ouakatsera, Wagner est loin de répondre aux aspirations des populations confrontées à la plaie de l'insécurité. Oui, pire, malgré la présence de Wagner et de ses hommes sur les rives du Djoliba, les groupes armés terroristes, que ce soit l'État islamique au Grand Sahara, le groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, ou encore d'autres organisations du même acabit affiliés à Al-Qaïda ou bien à Daesh, ces groupes armés terroristes n'ont jamais autant semé larmes et désolation au sein des forces armées maliennes et des populations civiles qui ne savent plus à quel prophète protecteur se vouer. Reste, Frédéric, qu'une... ko ali risu ban fe o bela ko mali desele me ko kan ka soro de be kata terrorisu blan fe ina anga kuma to la me une part de l'opinion burkinabé semble pencher du côté russe. Oui, c'est ce que croit savoir Mouria, la voix du Niger. Les manifestations n'ont pas cessé à Ouagadougou en prenant des allures inquiétantes, telle une injonction envoyée à l'exécutif burkinabé lui demandant d'accueillir la Russie en Messie et d'éjecter la France. Ce n'est pas à la rue de nous dire ce qu'il faut faire entre ceci ou cela, a rétorqué le Premier ministre, maître Kielem de Tambela, avant de renchérir. Le meilleur soutien au régime, c'est d'aller au front. Le Premier ministre burkinabé qui a brandi la décision du gouvernement d'enrôler déjà 50 000 jeunes burkinabés afin de renforcer la lutte contre le terrorisme. Commentaire du quotidien nigérien, voilà une belle opportunité pour que les patriotes burkinabés se transforment en véritables soldats libérateurs du peuple. Justement, Jeune Afrique s'attarde sur ce recrutement massif de 50 000 VDP, les volontaires pour la défense de la patrie. Oui, le capitaine Traoré mise en effet sur ces supplétifs civils des forces de défense et de sécurité
sécurité. Lorsqu'il a pris le pouvoir, relate le site panafricain, le capitaine a lourdement insisté sur l'urgence de la situation sécuritaire et a promis qu'il irait vite, se risquant même à déclarer qu'il réglerait en 3 mois un problème que le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba n'avait pu résoudre en 8. Officier de terrain en première ligne face aux groupes djihadistes dans le nord et l'est ces dernières années, le capitaine Traoré a mûri une stratégie militaire assez claire, relève encore Jeune Afrique. Il compte ainsi adopter une posture plus offensive en accélérant et en généralisant le déploiement des unités de marche lancées sous Damiba. La mission de ces unités d'infanterie mobile est d'aller au contact des groupes djihadistes sur le terrain. Le recrutement massif de VDP est donc censé accompagner cette nouvelle stratégie militaire, tout comme celui annoncé mi-octobre de 3000 soldats supplémentaires. Mais Jeune Afrique remarque que ces VDP font polémique. Oui, pour beaucoup, les VDP ne font qu'aggraver les problèmes sécuritaires qui minent le Burkina Faso. Voilà, voilà, tac, Malion, yananga do yɔrɔ la, a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ. Burkina président kura min sigi, a ye nin yɔrɔ ci Burkina bɛɛ ma tout de suite, très très urgent. Ko Burkina président kɛlɛ bɛ ka taga VDP de ta, i n'a fɔ jeune patriote ka marifa d'u ma ko ka terroriste kɛlɛ. Ko Jeune Afrique ko mɔsiw k'u bɛ ka mɔsiw de ta ka marifa d'olu ma ko ka taa filaw kɛlɛ. A y'a lajɛ o bɛ na mun fɔ dɛ. Jeune Afrique o de bɛ ka nin yɔrɔ fɔ yan yɔrɔ, a y'a lamɛn. Ces supplétifs civils sont en effet accusés d'attiser les conflits intercommunautaires apparus dans le sillage des premières attaques djihadistes en 2015, alors que les groupes d'autodéfense et les VDP recrutent majoritairement au sein de la communauté Mossi. Les groupes djihadistes, eux, puisent largement dans la communauté Peul. De quoi nourrir, conclut Jeune Afrique, de quoi... Bon, aye RFI ka kuma mɛ san nɔ. Ko mɔgɔ bi ko Burkina président kura bɛ ka recrutement kura min kɛ ko mɔsiw de ka ca o la ko bon k'u bɛ ka taa terroriste minnu kɛlɛ ko terroriste ninnu tilancɛ bɛɛ k'olu ye fɛn de ye ko terroriste ninnu tilancɛ bɛɛ ye filaw de ye mɔsiw olu bɛ ka taa filaw de faga sisan Mali la u ko maliyɛnw bɛ ka taa filaw faga sisan ko burkinabɛw fana bɛ ka taa filaw de faga sisan ko mɔsiw de bɛ ka taa filaw faga sisan a ye Faransi ka kuma lamɛn dɛ. M'a yɔrɔnin fɛngɛ dɔrɔn an b'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. M'a kɛ électro fitinin dɔrɔn. Pour nourrir les exactos, ces supplétifs civils sont en effet accusés d'attiser les conflits intercommunautaires apparus dans le sillage des premières attaques djihadistes en 2015, alors que les groupes d'autodéfense et les VDP recrutent majoritairement au sein de la communauté Mossi. Les groupes djihadistes, eux, puisent largement dans la communauté Peul. De quoi nourrir, conclut Jeune Afrique, de quoi nourrir les exactions ethniques locales et engendrer un cycle de violence et de représailles sans fin. Merci. Mali a yɛrɛ ne dɛ. N'an ye terroriste faga k'an bɛ ka filaw faga. N'an bɛ ka terroriste faga ko ayi dɛ k'an bɛ ka taa filaw de faga. A yɛrɛ ye dɛ. Ayiwa Burkina bɛ an kɔlɔsi dɛ. O bɛ fɛ ka taa siya kɛlɛ wuli Burkina dɛ. Ko Burkina président ko bɛ fɛ ka mɔsiw ko olu ta ka marifa d'u ma ko ka taa filaw kɛlɛ. Awa a ye Faransi ka nin ye sisan dɛ. Donc maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ban an y'o de fɔ an na n ko Faransi. Awa Faransi bɛ ka désinformation min fana kɛ maliyɛnw n bɛ n'o sɛgɛrɛ bɔ k'o yira aw la bi. Balimaw Maliki Konate bɔra ka jaabi mun di n bɛna jaabi bi jeudi 3 novembre 2022. Maliki Konate bɔra ko Ben le cerveau b'a kalama. Ben le cerveau ne kuma na. Ben le cerveau ko ayi dɛ. Ben le cerveau ko k'ale t'a kalama ko Maliki Konate bɛna taa kuma Français ka BFTV la k'ale to kalama dɛ. Maliki Konate bɛ galon tigɛ, a ye galon de tigɛ ko Ben le cerveau ko impliqué la. Moi j'ai appelé Ben le cerveau ko Maliki ye kuma mun fɔ k'olu a b'a fɔ dɔrɔn k'ale bɛna taa journaliste ya fɛngɛ kɛ pour que dɔrɔn a ka fɔ k'a y'a ɲɛfɔ maliyɛn dɔ ɲɛna. Maliki Konate k'ale y'a fɔ Ben le cerveau ko k'ale t'a kalama ko Maliki Konate bɛna taa baara kɛ ni Faransi ye k'a t'a kalama bi k'a t'a kalama sini. Donc a kɔlɔsi Maliki Konate ka kuma na a bɛ ka kuma ɲagami de ka k'i n'a fɔ ale y'i sara dɔ la a m'i sara mɔgɔ la maliyɛn hɔrɔn den si t'a sɔn e ka taa fara Faransi kan k'i faso janfa. A bɛ ka kuma mun fɔ ka Ben le cerveau dɔ la ngalon kuma de don. Awa n'an ma Maliki Konate minɛ walayi mɔgɔ bɛ ɲugu a ka fanga la. An ma kuma bila hali bi dɛ maliyɛnw et puis n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fana yira aw la bi. N bɛna sɛgɛrɛ dɔ yira aw la bi. Français bɛ désinformation kɛ cogoya min na. Faransi ye plan mun kɛ n bɛna Faransi ka sɛgɛrɛ bɔ bi. Aw bɛɛ b'a daji tu Faransi kun na bi ala tɛmɛ. Aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. L'armée française avait déjà échoué à riposter aux Russes sur les réseaux sociaux.
Pendant très longtemps, la France et l'armée française a eu une posture passive, mais depuis octobre 2021, l'armée française a adopté une nouvelle doctrine qu'on appelle de lutte informatique d'influence, qui vise en fait à être beaucoup plus offensif dans cet espace informationnel, notamment pour concurrencer la Russie. L'une des premières opérations d'influence de l'armée française a été de créer de faux comptes Facebook pour dénoncer les manœuvres et les exactions de la Russie en Afrique. Voilà. Aya France be ka mun kɛ. France be ta faux compte de créer ka to ka galon tigɛ dongodo. Maliki Konate ne bo baaraw kɛ France bulu. A yɛrɛ y'a ye san dɛ. An ka yɔrɔ la mɛsan nɔ. A y'a kɛ to dɛ. La Russie a... Informatique d'influence qui vise en fait à être beaucoup plus offensif. Informationnel, notamment pour concurrencer la Russie. L'une des premières opérations d'influence de l'armée française a été de créer de faux comptes Facebook pour dénoncer les manœuvres et les exactions de la Russie en Afrique. La Russie active ses relais pour étouffer une affaire de viol. La Russie veut chasser la France pour installer ses mercenaires et piller l'Afrique. Et faire la promotion de Barkhane, l'opération militaire française. Merci Barkhane pour ce don à la mosquée. Problème, dès décembre 2020, Facebook torpille l'opération en identifiant les faux comptes de l'armée française liés au Mali. La société américaine rend sa découverte publique. Nous avons supprimé 84 comptes Facebook, 6 pages, 9 groupes et 14 comptes Instagram. Ils visaient principalement la République centrafricaine et le Mali. Notre investigation a démontré qu'ils appartenaient à des individus associés à l'armée française. Selon un rapport de l'université de Stanford, il était facile de repérer qu'il s'agissait de faux comptes. Les comptes de cet ensemble portaient des indicateurs clairs d'inauthenticité. Un, par exemple, utilisait la photo du boxeur Mohamed Ali comme photo de profil. Une photo du célèbre boxeur avec au-dessous le nom Martin Kossipé, ce qui a rapidement éveillé les soupçons de Facebook. En plus d'être repéré, l'opération d'influence française n'avait pas porté ses fruits. Facebook estime que ce réseau il était suivi par environ 6000 utilisateurs. On est vraiment... Malia obela jele ni san no de. Obela jele ni san de. Francis sorasu yɛrɛ de bɛ taga Facebook sɔfɛ. A ye nin kuma lamɛn dɛ. Francis sorasu de bɛ taga faux compte créer. Aw caman ba bɛ nɛnina commentaire la bɛɛ Francis sorasu de dɛ. U bɛ bamanankanw mɛn dɛ. Francis sorasu de bɛ taa faux compte sɛbɛn san nɔ. Ni bɛ vidéo la sa u b'i ka vidéo signaler. U b'i fa nɛni u b'i ba nɛni. A bɛɛ Francis sorasu ani maliden jugu. U bɛ maliden jugu dɔw de ta k'olu fara u kan. K'u ka baara tɔ ɲɛ u bolo. I n'a fɔ Maliki Konate n'a ɲɔgɔnna su. Donc Maliens, an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se. Plutôt que de parler d'amateurisme, la première riposte objectivée de la France, elle se caractérise surtout finalement par un impact et une influence effective relativement mesurée. Une opération que refusent d'évoquer les militaires. Les réseaux sociaux maliens sont pourtant devenus le nerf de cette guerre d'influence qui oppose Paris à Moscou. Mais selon le général Yanni, Russes et Français ne jouent pas avec les mêmes armes. Maintenant, comme nous sommes dans un contexte de guerre informationnelle, où nous faisons face à un ennemi qui utilise toutes sortes de méthodes, une forme d'asymétrie, parce que face à nous, on a des adversaires qui utilisent des méthodes que nous n'utiliserons jamais. Comment bela jele fla, o bela jele ay sanno. Ni abe fo nema ko 6 barabla. Ay France be mun kala. Et puis anye vocal do fana soro tuguni, Burkina be do vocal do chama. Ay ya ye France bora ka mun ke sisa. Donc Capitaine Ibrahim Traoré anana malla bamananga ni fonfo ametla ko woro fana kala mais yananga tay an balma Burkina be do vocal do ci Malien ameno vocal kala aw na be je kula je ñongo fa anyo de fana ko nambe taga doro ambesi Malien a woro fle mena vocal kala sanno Burkina be do kuma do fo Mali ni Burkina kan donc on a qu'à faire beaucoup attention na information fait soro kani mu se kanga jamana u sauver ambe bo amba bela jelen boka yiraula donc ni vocal Malien mena kala aw na be je kala be ñongo fe Ambalma Burkina be do da ci de ayala me. Oui, merci pour cette revue de presse que j'ai écoutée ce matin, je crois, sur RFI.
Oui, c'est bien. Je crois qu'il n'y a pas de solution miracle, hein. Les régimes essaient de trouver des formules qui vont être les meilleures possibles. Je crois que l'une des options du Burkina avec le capitaine Traoré, c'est effectivement de recruter en masse des supplétifs pour appuyer l'armée. On sait que la solution ne peut pas être strictement militaire, c'est pas possible. Mais les VDP, c'est une bonne option, mais ce n'est pas une panacée. Alors, il faut aussi se méfier un petit peu de la propagande des médias français, RFI, France 24 et autres, qui parlent chaque fois de Wagner en les diabolisant. Personne n'a dit que Wagner est bien ou mauvais. Wagner est ce qu'il est. Maintenant, il faut faire attention parce que chaque fois que les Maliens affirment avoir neutralisé des terroristes, 50, 30, des choses comme ça, tout de suite, hop, RFI, France 24 crie voilà, au massacre de civils. Chaque fois, dès qu'un djihadiste est tué au Mali, ils disent hop, c'est des civils. Voilà. Voilà. Et ils disent, Bruna. oui, c'est bien. Je crois qu'il n'y a pas de solution miracle. Hein. Les régimes suite, hop, RFI, France 24 crie voilà, au massacre de civils. Chaque fois, dès qu'un djihadiste est tué au Mali, ils disent hop, c'est des civils. Voilà. Voilà. Et ils disent voilà, plusieurs témoignages concordent en disant que des civils, des peuples, etc., ont été massacrés. Ça, n'a un terroriste fait faire au bêta faut qu'on fla de dou. Ka chia kelen ngini. O be ko chia kelen ke Mali la cogo mina. O be ko chia kelen ko ke Burkina. Awa Malien fait n'aw fana ba fagara Mali kela. Mali surasi muso be. Mali falatoni be ni mogo mi fa fagara ke surasi do. Mali gi konate. Aya dangade. Aya fatia ta Mali gi konate contre la. Billahi Mali gi konate de farla farasi ka kataka fenke an kuma la me folo. La propagande, ça n'a rien à voir avec la réalité. Si vous suivez la télévision malienne, vous allez avoir un autre son de cloche. Voilà, c'est une logique de diabolisation de l'armée malienne simplement parce que Wagner est là-bas. C'est aussi une logique de diabolisation de Wagner. Donc, il faut savoir faire la part des choses. RFI n'a jamais donné un seul témoignage d'une personne qui a témoigné en faveur de l'action menée par les femmes. Chaque fois, voilà. Quand on dénigre les femmes, c'est ça qu'eux, ils publient sur leurs antennes. Donc, c'est orienté, c'est pas objectif du tout. Il faut faire attention à cela parce que c'est une véritable manipulation de la part des médias français. Voilà. Dans tous les cas, l'option des Maliens est claire. Hein. Voilà. Ils ont fait intervenir des instructeurs russes simplement parce qu'ils ont acheté du matériel militaire russe. Et pendant ce temps-là, de 2013 jusqu'à 2020, pendant plus de 7 ans, l'armée malienne avait été quelquefois sous embargo par justement la volonté de la France qui ne voulait pas qu'elle soit équipée, voilà. Qui ne veut pas qu'elle soit sur le terrain pour combattre les djihadistes. Ils ont fait venir 4500 hommes de Barkhane pour pouvoir lutter contre les djihadistes à la place des Maliens. Ça, c'est pas une option. Abana kuma bana peu. Aka jantse ka beje. Malien obela jele ni mesanno de. Ni Burkina journaliste do de bolé ka kuma tanto. Ni Burkina be o djihadiste fa ka ba foko fladi do. Ou be fe ka chia kele de wuli malla, ka chia ou desara malla sam. Ou be ta fo sa ko moshu. Burkina be aya kolosi de. Ibrahim Traoré. Francis Sorasu genga boyende. Francis Sorasu munu mi fe o genga boyende. Ko Burkina be ko be ka moshu, ko ka marfa di moshu, ma ko ka ta flaw fa ko fla jihadisu. Donc si ça flaw munu be Burkina, olu fana be na wuli sanno. Ou be fla do Burkina fla munu be no ba fo ko fla ka wuli ko moshu be fe ka ta flaw kele. Ba oni ala na krache mo ka ngo de ma. Maliki konate ye malien be ye kunata ye maninga be kuma shuru. Billahi talai. Ye maninga be kuma shuru. Ka chi wallahi ne ala che. Ye maninga be kuma shuru maliki konate. Malien anyo de fo bela jele ngena ko na mbeta ambesi. Ayere bola abe ni kuma ka ay ni kuma ka mede anga to kala. Le résultat, leur bilan finalement n'est pas bon, il est décevant. Puisqu'en 9 ans, ils n'ont pas fait grand-chose. Le terrorisme s'est métastasé dans la... Donc, Chinois ka ambassadeur de fana bora ka kuma Francima, Malien mono fana kalambe ko. Chinois ka ambassadeur ko Francima, ko Chine be ka Frafina deme, ko me ko France be ka ta bi Frafina kan. Chinois ka ambassadeur kuma na kuma kan flé au nanga je kala de ñogon fait. Nous avons été les pays africains à construire leur infrastructure, n'est-ce pas? Alors, je pense que la France doit faire plus d'efforts si elle veut faire la compétition avec la Chine en Afrique. Chine s'éveillera, le monde tremblera. Vous vous rappelez? Oui. Quand la Chine se réveille, le monde en bénéficiera. Moi, bela jele flo nyakoro. O bela jele de. Donc Malien, yaninga bo video la,
m'a ɲɛfɔ président Asibi ɲɛna a ka fɛrɛ kɛ Maliki Konate ka ko la dɛ. Maliki Konate bɛ ka kalaban ciya kumaw de fɔ ale ye Ben de cerveau la ba kalama dɛ tiɲɛ t'a la dɛ Ben ko k'ale t'a dɔn ko Maliki n'a bɛ fɛ ka taa kuma Faransi ba b'a fɔ k'a invité len bɛ yɔrɔ dɔ la an ma Maliki ka planning faamuya o Maliyɛnw bɛna Maliki ka planning ɲɛfɔ aw ɲɛna bi Maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka lamɛn dɛ Maliki ka plan tɛ dɔwɛrɛ ye k'ale y'i sara Ben de cerveau la a b'o kalaban ciya kumaw de fɔ k'a essayer ka a k'i n'a fɔ Ben b'ale ka action kalama Ben t'a kalama dɛ donc n b'o yɔrɔ fɔ ka nɔgɔ b'o la n bɛ bɔ vidéo la Ala ka hɛrɛ kɛ Maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye donc o de kun don que Dieu bénisse le Mali aw k'an bɛn ciao ciao